l'hymne national. Donc 1, 2, 3. À ton appel, Mali, pour ta prospérité, fidèle à ton destin, nous serons tous unis. Un peuple, un but, une foi, pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique, pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté. Pour l'Afrique, pour toi, Mali, notre combat sera l'unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Bon, nettoie. Docteur Guida Landouré, né Pongé, syndicat national de la santé, au secrétaire général adjoint. Kuma be damine ni tashiblaye kata ambalemake no zumana nyare ale tanya la kunu ambe duawu kai a jiginyoro ala kanye ambe duawu ke fana Mali dembe mi n'a tora Maliko la an bɛ dugawu k'u ye ala ka u jiginyɔrɔ kɛ nɛɛma ye an bɛ dugawu kɛ minnu banana a Maliko in na ala ka kɛnɛya d'u ma donc an bɛ yan bi y'a san kelen ye an ka secrétaire général u y'a mute ka taa gouvernorat du district de Bamako la a mitera galon de kan sariya min bɛ yen n'o ye sariya 98 fu kelen ani fila o sariya b'a fɔ o man kan ka kɛ mɔgɔ tɛ se ka taa dɔrɔn ka bila yɔrɔ la a ma f'i ye i ye fɛn kɛ mun ka jugu a ma f'i ye k'i ye sonyɛni kɛ a ma f'i ye ko mago b'i la yen donc o sariya u y'o sɔsɔ u ye syndicaya fana sariya sɔsɔ parce que syndicaya la ni mɔgɔ ye responsable syndical ye i man kan ka mute k'i to au syndicat baara la u y'a mite dɔrɔn ko parce que k'a kun bɛ ka tɔɔrɔli kɛ parce que a kun bɛ ka an ka hakɛw ɲini wa a hakɛ caman an y'o sɔrɔ o tuma donc an b'a aw ladɔnniya fana depuis a bilala gouvernorat la ka se bi ma a bɛ so de gouvernorat yɛrɛ ma se k'a bila yɔrɔ la an taara gouvernorat la gouvernorat yɛrɛ ko an ka papier ma se yen wa gouvernorat tɛ se k'a bila yɔrɔ la parce que ale bɛ jɔyɔrɔ min na a tɛ sɔrɔ sescom ninnu na ou bien a tɛ sɔrɔ hôpital fitinin ninnu na minnu bɛ gouvernorat ka ka yamaruya kɔnɔ a filanan ye min ye donc an y'a ɲini a ka segin ka na ministre y'a kan d'an ma u ye papier bɔ k'u bɛna a lana mais hali bi u ma papier lawaleya INTM ye papier fila bɛɛ de bɔ ko o waleya in k'a ye sariya sɔsɔ mais u ma INTM fana lamɛn donc bi ye san kelen an bɛ na k'u hakili jigin k'a fɔ ko an ka camarade an hakili b'a a ka hakɛ la hali bi donc an b'a ɲini u ka a ka hakɛ segin a ma a filanan ye min ye an ka hakɛw n'o ye prime de garde ani ristourne a tɛ ka sara depuis san 4 depuis nin directeur bɛ yan kalo 3 o kalo 3 f'an ka bɔ de ka kɛlɛ kɛ pour que an ka o hakɛ ka di kun caman sɔrɔla la mais munna ko gɛlɛya bɛ yen mais o gɛlɛya ma hôpitaux tɔ ninnu a m'u bali k'u ta di hôpitaux tɔ ninnu b'u ka hakɛ bɛɛ di dɔw b'u ta di kalo o kalo mais an ta a fɔra ko ka kalo 3 kɔnɔ pour que ka wari fara ɲɔgɔn kan hali o la a tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen hôpital y'u ta k'u ka garde dɔrɔn de kɛ u ka si maladiw kɔrɔ olu ka dahirimɛ bɛɛ ye nin prime ninnu de ye mais hôpital tɛ se k'a di seli bi ka se gɛlɛya bɛ jamanadenw kan hali bi an taw u b'u ka gɛlɛya de dɔn
u ma se ka o gɛlɛya u ma se k'o wuli an ka mɔgɔw kan donc an y'a fɔ fana fɛn sabanan min bɛ yen directeur waati o waati a b'an bagabaga a b'an ka mɔgɔw a bɛ demande d'explication d'u ma a y'an wele hali sariya bon na k'an y'ale datugu dasɔgɔ an y'ale dasɔgɔ ko an ye yɔrɔ dɔ tiɲɛ hôpital la yan k'an banna fana ale ka yamaruyaw ma nin si tɛ tiɲɛ ye a kun bɛ fɛ dɔrɔn k'an datugu kaso la wa a y'o de fɔ a ko an ka secrétaire général ma ko n'i ma nin ko in dabila n b'i bɔ yan ou bien n b'i don kaso la a y'a bɔ yan kɔni mais a ma se k'a don kaso la a y'a wele tribunal la tribunal ma a ka jaabi fɔ donc an nana k'a fɔ mɔgɔw ye nin gɛlɛya ninnu b'an kan an b'a ɲini aw journalistes fɛ aw ka taa aw k'a cari yɔrɔ bɛɛ pour que an ka hakɛw ka d'an ma hali hôpital min n'a bɛ fɔ bi ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ yan a y'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ yan ko nka dɔrɔn an dɔgɔtɔrɔw k'an de bɛ taa clinique la pour que ka taa fɛn wɛrɛw kɛ mais ale ɲinana k'a fɔ fana o k'ale fana bɛ clinique de la ale directeur tɔ ale ni directeur adjoint tɔ olu de bɛ taa u ka clinique la ne de ɲɛ y'u ye wa n y'a a papier bɛ n bolo o ye loi o bɛ loi violer jango i directeur o kɔrɔ ye k'i bɛ e ka banabaatɔw ta ka bɔ yan ka taa o kɛ e ka clinique la e bɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔ ye ni directeur yɛrɛ ma a sira jira ne y'o de fɔ a ye salle kɔnɔ don dɔ la réunion na ne ko n ko Kami b'a ɲɛmaa de filɛ i y'a faamu ni e y'i tilen mɔgɔ tɔw b'u tilen mais e kɛra wɔlɔsɔ ye e ko mɔgɔ tɔw ka kɛ règle ye o tɛ se ka ɲɛ donc e de kan k'i tilen i y'a faamu donc a y'o min fɔra fɔ sɔgɔmada in na ne de taara pour que ka preuve d'aw ma aw ɲɛ b'a la ni troponine ani dédimère o ye ale yɛrɛ ɲɛntugu de ka nin k'a la ale yɛrɛ ka spécialité dɛ ni crise cardiaque ye mɔgɔ minɛ dɔrɔn troponine ani dédimère ninnu olu de bɛ kɛ mais o tɛ kɛ point G fɛn folo kana folo analyse a opération bɛ kɛ yan yan yɛrɛ de y'a opération centre yɛrɛ ye i y'a faamu o tɛ kɛ hali ni mɔgɔ kan ka opérer sini analyse min bɛ kɛ pour que k'a jiri la k'a fɔ ko i ka joli cogoya ka ɲi ka opération kɛ o laboratoire ninnu filɛ nin an kɛrɛfɛ yan u ko ma sɔgɔbɛda in na k'a tɛ kɛ hali k'a fɔ e ka joli O de don A de don B de don o fana tɛ kɛ mais e directeur ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ a bɛ se k'o fɔ télé la kɛ mais a tɛ se k'o fɔ yan donc minɛn o minɛn n'a bɛ di an ko a ka kɛ minɛn ye minɛn min bɛ nafa kɛ ambulance 6 hôpital mago t'o la o dɔgɔtɔrɔso fitininw dɛ olu de mago b'o la ni banabaatɔ gɛlɛman dɔ nana u k'o don o la ka na n'a ye point G ye laban de a kan ka kɛ laban de mais bi point G tɛ laban ye bi point G de bɛ mɔgɔw ta ka taa n'u ye CSRF la pour que ka taa nin bilan ninnu kɛ an ko o man kan an y'o kɛlɛ de kɛ san 3 san 4 bi an bɛ nin kɛlɛ de la dɔw y'a faamu dɔw m'a faamu mais an y'a fɔ dɔɔni de don ka fɛn kɛ k'a jira mɔgɔw la ko drapeau filɛ nin ye o tɛ o n'i ma ka hakɛ d'a ma n'i m'a la nisɔndiya n'i m'a bila baara la ka nisɔndiya kɛ a baara la hali n'i nana ni hôpital kura de ye a tɛ se ka ɲɛ o parce que e ko mɔgɔ ka baara kɛ i t'a ka hakɛ d'a ma o bɛ ka kuma mun fɔ ne yɛrɛ m'o fɔ français la o papier b'an bolo ko 11 milliards ko de bɛna don point G 2022 11 milliards Kucala hôpital kura mun ko hôpital moderne c'est 12 milliards et quelques mais point G pour que ka fi yɔrɔ dɔw labɛn ka na ni minɛn dɔw ye ko 11 milliards Macky Sall ye hôpital minnu jɔ a bɛ 4 bɔ c'est entre 12 et 13 milliards hôpital Kuturu IRM b'a kɔnɔ scanner b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i y'a faamu donc an b'a fɔ nin tɛ wale ye pour que ka na ni minɛn ye dɛ nin ye wale ye pour que ka ɲini cogo min na u bɛ se ka wariw yurugu de parce que minɛn dɔw nana
a ɲɔgɔnna kuraw kun bɛ an ka servicew la a ma marché yɛrɛ hali siɲɛ kelen u nana n'a ɲɔgɔnna kura wɛrɛw ye donc o ye ka marché di dɔrɔn ka i ka purti-purtini ninnu sɔrɔ a la donc an ko de o de t'i ɲɛ Point G kɔnɔ yan bon an b'o kɛlɛ min na dɛ u bɛ ka an kɛlɛ o kama de o de la an ka secrétaire général u y'a bila ka taa wa an b'a fɔ a ka segin ka na pour que an ka hakɛ an ka sabati ka banabaatɔw fana ka hakɛ sabati parce que n'an ye minɛn fɔ an ye an fɔ dɛ mais an ye banabaatɔw fana fɔ donc an kun b'o o ko de